Nimba imba sura chama nzigi meka nyamada kanyashin jabaranu mo wala safa mu yabise sura ofe Cherifla TV bamananga kuna foni na mimbi wala like auye malikunga ni jien fam wala ukunga ama fo yengo ni apmasele bakuruba kuna foni ye fulaye sigika fo mingu mesina malideu yera damani nyonje concertation nationale le saba akunjera centre international de conférence de Bamako CIC bela furanjoro fanga be labara jugomina obenga unjira la kafo kalotani nzegindu. Honorable Soumaïla Sissé fanga sinamaton nyamaba wulika jokera akanoba ufe kabeni sibiri septembre kalot leta ane fly badala bugu ka ufe memese ka to abise ka kademaya la soro kuna foni una maba wi nununde farabina kamenu nga kuna foni tawla kalase au monso ni au dangana. Le saba kono malidenw yera dama ye sigike ka hakili jagabo ke memese ka to benga do bise ka soro furanjero fanga la baralila otle saba ngono sharti ni oye benga ye o soro la ka fo kalutani nzegi nyona kono furanjero fanga kundala bike oye ngama membe sugandi ko ke furanjero fanga nyama ye be maseka ke okoka kena bita kunje kumami Comité national pour le salut du peuple CNSP Nyamaba colonel Assimi Goïta aye la serike ma nyama chama ngumbe keneka dine nyama la dala nyama politique nyama furubato nyama la sigide minume anga jamana kono uka jamana uchwala ulu fene kume keneka anga maminu ngumbe Sadio Sidibe na ka jatala sedu nyare uka sura lefle Sibiri do septembre kalu kile tan ani flau o kera nyona jere bami kumbala ka kanga dunajigi suba minani oye centre international de conférence de Bamako CICB o kunche ku barawye ma chamambora Mali fantan anani bela mimbatu kase kana sigiga foyin ka atimiani nyonche kile saba kono Malion ye nyogon fomu ka nyon kuma ya mimbatu chemanche fanga komi ni akuma bala ka fo fere bise ka soro ala chugo mina penkera femini feminka odeye chemanche fanga mini akanga sigi ajenya manga temi kalo tan ani shegi nyona kan ka koni anga saria sous constitution ni au kera kabini février kalo kile muga anduru 1992 benkera mini mi fana kan chemanche fanga mini akanga sigi nyama be sigi ala ofuna ka kangoro sigi ni oye vice président fukota se transition mami minake ofuna nyama ye ofuna ba aka premier ministre sigi o premier ministre kilin ofuna bena aka ministre sugandi ni o machale mbeta mamuga anduru wol madopse ka fara o kan be malion fo mama miye awa ka contribution ke tele saba inkono ambulu be foku wali mando bo amba fo fana anka malion munum be kokan en wasara parce que en tourné en cas qu'il a taillira presque au son à paiement donc je pense que vous fana bien encourager car c'est vrai que Malien ko fait Malien ou ma délicat aussi ou ma délicat kuda toujours ou be barala ou be Mali demain donc saria ou minimum saria ko munum bora ou bina ou ka para facilité CNSP mau uka wulika jokonna na mimbatu jamana be bulu minkan abse ka bo o kan chugomina Mali donné tokoro mi abse ga segi o bulu kan chugomina o de ye CNSP mau ka langini bibina o de kadra konnana lajere bayin sigirani abe wele concertation nationale kile sawa yonko Malion bara fanta anani bela mimba to kana nyon kuma nyonya ambe boya an dusu sumalemba palaka anye siga kuma munke ni siga kuma nunu abeka wolo mina bi nanya ye o de seben furaye mime Mali sininye sigira mi ye benga sebeye chamache fanga yere ka ngata tuka mu Mali be farala nyogon kan kana femu ke bi ne nimisi wasara parce que Mali ko sera niveau ma a sera ambega wuli ka jo demisen ni mogorba demisen côté mogorba côté am mogobe hakili nyumaw de la am mogobe mogo de la mogo me jamana ngele ya dombi femu be jamana ngono bi am mogobe mogo dem anana kasigi papier munu dira am CNSP fait parce que ou bien expert dota expert munu ye malien ye ni famu bula we baraka projet o ka kana di ama anga jatemena ni mun ka anga faraka ni mun ka anga boala bo kle saba bara ko ne kunchera bi alhamdulillah benkan sorola président ka anga sigi chogodi gouvernement ka anga sigi chogodi puis conseil national de transition ka anga sigi chogodi transition ere ka anga wakati jolike am bena bela jelenka ni jama faranyonga jama bena akilna bon document min dirama
bi ne bɛ se k'a fɔ bon mɔgɔw y'a faamuya que transition ye a bɛ kɛ transition civile ye président bɛ kɛ civil ye mais premier ministre o bɛna kɛ sɔrɔdasi ye. musow denmisɛnninw olu fana ma to kɔ ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan n'a bɛna kɛ sababu ye ka Mali kungo caman ɲɛnabɔ ko sabula a bɛ waati dama dama bɔ gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ. Anw sen donna nin baara in na nin kumalasigi in na an ye kuma min fɔ a kɔnɔ o ye transition yɛrɛ bɛ na boli ni gafe minnu ye donc o gafe o de ye feuille de route ye n'a fɔ mun ye axe fixé pour la transition élection générale ninnu nin transition de kan ka organiser ni ko bɛɛ kɛra a ɲɛma pour que an bɛ se ka don cogo min na 4e république kɔnɔna na. An ye fɛn min ye bi an bɛ se ka fɔ ko min don an nimisi wasara sabula an ye tile 3 baara min kɛ fɛn caman an tɛgɛ magara fɛn caman n'o ye feuille de route ye ale ni charte kɔnɔna. Bi ye an tile 3 de an bɛ nin baara la yan an ka laɲiniw kɔnɔna la an ye a ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen hakilila ye kelen ye fanga in taara ka di civil ma a taara ka di sɔrɔdasi ma jango a ka kɛ maliyɛn min bɛ Mali fɛ Mali kanu bɛ min na min bɛ se ka Mali bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na. porte-parole min bɛ yen ni o ye mouvement républicain du 14 juin d'Alger ye ale ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko nin hakilina in kan ka fo nga ka ale tɛ se k'a ka hakilina di fɔlɔ ko sabula document min ni a kalanna bɛɛ ɲɛna bi ko a baaraw bɛɛ bɛ ban fɔlɔ ale kɔni fɛla ko ye min ye min b'a to cɛmancɛ fanga ko a bɛ se ka kalifa maa min na ko o ye finitigilakaw ye ko sabula maaw bɛ siran finitigilakaw de ɲɛ. Finitigila o de ka ɲi pourquoi parce que finitigila mɔgɔw b'a a boɲɛ mɔgɔw bɛ siran ale ɲɛ a tɛ fɛn caman dɔn min bɛ a hakili kɔnɔ min bɛ a dusu kɔnɔ o ye Mali ye donc an hakili kɔnɔ o de ka ɲi sisan. An bɔra donna k'a fɔ cɛmancɛ fanga min ni a kan ka sigi maa min bɛna sugandi ka k'a ye a ka kan ka kɛ maliyɛn lakika ye ɲamin tɛ Mali min ka fasodonya la k'a fɔ ko nationalité 2 b'a bolo ani fana ko maa fana tɛna k'a ye maa min delila ka don kaso la ka tɛmɛ ni a ka casier judiciaire nɔgɔlen don. An bɔra donna k'a fɔ lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn bɛna sigi Mali tɔgɔ la ni a bɛna kɛ Ghana jamana kɔnɔ u ka faba kɔnɔ ni o ye Akara ye min b'a to CEDEAO jamana famaw u bɛna kuma Mali kunkan ko kan cogo min na kɛnɛ in fana kan CNSP maaw fana bɛna ye ka taa laseli k'u ye bɛnkan min sɔrɔla cɛmancɛ fanga ko min ni lajɛrɛba min kun sigira an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ a tile 12 ɲɛfɔli bɛna taa kɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye min ni min bɛna bɔ o kɔnɔ kuma bɛ tila ka da Maliyɛn bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 12 ye honorable Soumaïla Cissé Mali fanga sinamatɔnw ka ɲɛmaaba a kanubaw badalabugukaw fɛ u ye kɛnɛ belebele sigi sen kan min sen fɛ u ye a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ani diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛɛrɛw ka kɛ jango a bɛ se k'a ka denbaya lasɔrɔ kabini mars kalo tɛmɛnen honorable Soumaïla Cissé minɛna maaw fɛ minnu ma se ka lakodɔn gali a yɛrɛ ka kɔnɔ na ɲafunge yanfanw fɛ kuma min na ni a tun bɛ munumunu zalo la wasadensigi kalataw nasiraw kan maa min kun bɛ kɛnɛ kan Cherifla TV jabarani tɔgɔ la o ye Boubacar Traoré infiré n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Ma ɲɛma caman ye wele jaabi ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 12 ye badalabugukaw fɛ yen wulikajɔ don jango fanga sinamatɔ ɲɛma Mali jamana kɔnɔ honorable Soumaïla Cissé a bɛ se k'a ka denbaya lasɔrɔ hɛrɛ ani baden la ka bɔ mɔgɔw bolo minnu y'a minɛ kabini mars kalo tɛmɛnen a ka munumunu zalo dɔ senfɛ u ka kɔnɔ na wasadensigi kalataw yɛrɛ mankutu kuma. An badalabugukaw an ye fɛn min kɛ bi a bɛ ka fɔ initiative bɔra ne na a bɔra an bɛɛ de la an ka cɛkɔrɔba minnu bɛ yan an kɔrɔkɛ minnu bɛ yan an ka cɛkɔrɔba ɲumanw an b'aw bɛɛ de fo an ye mobilisation min kɛ Soumaïla ka kan n'a ye ni tiɲɛ fɔtuma sera an k'a fɔ an ni Soumaïla bɛ ɲɔgɔn fɛ yan badalabugu jɔn bɛ se k'i tɛgɛ kɔrɔta ko Soumaïla ka ko seri ma Soumaïla ka ko ma se mɔgɔ ma badalabugu an ka tiɲɛ fɔ donc an badalabugukaw de bɛ fɛ k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko problème tɛ badalabugu ni Soumaïla cɛ badalabugu bɛ Soumaïla fɛ bi badalabugu bɛ Soumaïla fɛ sini an b'a kɔ an bɛ dugawu k'a ye an dusu kasilen don an b'o de fɔ Tanti Asa ye a kelen tɛ ka kasi an bɛɛ de bɛ ka kasi. A ka fanga ɲinindɔ URD a ma ɲɛmaaw ye foli ni waleɲuman dɔ lase kɛnɛ labɛnbaw ma ka laban ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'u cɛsiri jango Soumaïla Cissé bɛ se ka segin a ka denbaya la. K'a dɔn k'a fɔ Soumaïla minɛni a digara bɛɛ la a digara anw tɔndenw na dɛ a digara bɛɛ la
an bɛ y'an wuli k'an jɔ an bɛ se ka fɛn min kɛ an k'o kɛ ka an ka cellule dilan ka information ɲini ka se mɔgɔw ma mun bɛ se k'an dɛmɛ Sumala bɛ se ka ye cogoya min na a bɛ se ka na cogoya min na ka n'an sɛgɛn an yɛrɛ min ye tɔn ye an ka cellule dilanna an donna fana gouvernement ka tuleli kɔnɔ o ye an bonya k'a fɔ an ka mɔgɔ dɔ ka kɛ yen fana u bɛ baara min na an fana k'a dɔn baara min bɛ kɛ o baara kɔnɔ an yɛrɛ URD an ye fɛn caman kɛ an yɛrɛ b'a ye k'a fɔ lakalita sɛbɛnw radio télévision u tɛ don bila n'u ma kuma k'a k'o fɔ Sumala yɛrɛ kɛra maliyɛnw bɛɛ de y'a dɔn maliyɛnw bɛɛ de y'a minɛ o la n bɛ se ka ɲɛ k'a fɔ n'i ma maliyɛnw fo k'o waleɲuman dɔn n'i ma Afiriki ɲɛmɔgɔw fo ka Afirikidenw fo Sumala baarakɛɲɔgɔnw a kɛra yan o a kɛra UEMOA la o a kɛra yɔrɔ wɛrɛ o minnu wulila k'u jɔ a bɛ se ka ye cogoya min na a bɛ se ka na cogoya min na k'o bɛɛ fo. Honorable Soumaïla Cissé ka denbaya u y'a yira k'a fɔ cɛsiribaw kɛra u ka dutigikɛ ɲinini na nka a bɛ segin so tuma bɛɛ u bɛ k'u yɛrɛ ɲininka o la. Depuis le 25 mars 2020 an fa Soumaïla Cissé a taara ɲɛfɔ kɛ campagne na a n'a taamaɲɔgɔnw u minɛna minɛli kɔnɔ kelen min Mohamed Cissé ale fatura an bɛ dugawu k'a ye ala k'a ɲin'a la ala k'a dayɔrɔ sumaya a taamaɲɔgɔn tɔw bɛɛ bila la ale kɔni bɛ bolo la laɲini ye ale ka segin an ma si kɛnɛya hɛrɛ la o ni kunnawolo la bi ye le 12 septembre 2020 Bamako kɔnɔ Mali kɔnɔ yɔrɔ caman na o n'an ka diaspora la Mali kɔfɛ maaw dalajɛlen don a bɛɛ ye laɲini kelen ye olu bɛɛ an bɛ bɛɛ fo i ka cɛsiri la an mana b'o la an bɛna balabugukaw an bɛ aw fo k'aw fo aw yɛrɛ ye ni balabugukaw ye nin kɛ an b'a yira k'a diyara an ye a bonyana an ma a ma bana na ka d'a kan Soumaïla y'u dɔ de Soumaïla y'u balima ye u sigiɲɔgɔn don a faso bɛ yan a yɛrɛ ka so bɛ yan nɔ a balima caman sigilen bɛ yan nɔ a ka parti politique URD o siège bɛ yan nɔ CFAP fana siège bɛ yan donc n'u ye fɛn fɛn kɛ Soumaïla ko la o y'a k'u yɛrɛ ka ko la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ni ce u yɛrɛ ka ko la. Baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye Mali bɛ se ka basigi cogo min ani Honorable Soumaïla Cissé bɛ se ka segin a ka denbaya la hɛrɛ ni baden la. Gabakɔrɔ droit denmisɛnnin jɛkulu CNJ ni sigida ɲɛmayaso mairie jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni septembre kalo tile 12 sibiri ye ka jirituru dɔ kɛ ko in bɛ don fɛn min dafɛ o ye sa jirituruba min ni o bɛ senna sigida ɲɛmaw ni denmisɛnnin jɛkulu ɲɛmaw jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ Kafunɛ Bacili ni a ka jatala Sama Tarawele mun bɛ Cherifla TV Jabaranin tɔgɔ la. Kumadɔnnaw b'a fɔ u ka kumaw la ko maa min kɛra sababu ye ka jiri ju kelen turu bɔ ni saya cɛ k'o ma kɛ bɔfu safu ye o de hakilinaw hukumu kɔnɔna na Mali sifinnakaw ka jɛkuluba Conseil national de la jeunesse o bolofara min bɛ Ngabakɔrɔ droit sigida kɔnɔ Conseil communal de la jeunesse olu ni sigida ɲɛmayaso ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na u sera ka jiri turu baara dɔ nun don jiri turu baara in yɛrɛ a bɛ tali kɛ jiriju 200 de turuli kan Ngabakɔrɔ droit foroba kɛnɛ dɔw lamini na minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don denmisɛnninw ye jiri min bɛ wele ko eucalyptus jiri turulen ninnu bɛɛ lajɛlen ye o jiri siya de jiri turuli man gɛlɛn f'a ladonko ɲuman Ngabakɔrɔ droit sifinnakaw ka jɛkulu ni o ye CNJ maa ɲɛma ye a ye layidu di k'a fɔ u na yiri ninnu bɛrɛbɛrɛ k'a tɔpɔtɔ ani k'a kɔlɔsi ko ɲuman sabati walasa jiri ninnu baloko ka ɲɛ don n'a nataw la. An yiri dɔ sɔrɔ n'o ye yiriju 200 ye a bɔra an ka Kati bureau local yɔrɔ la n'o ye an ka jeunesse bureau mɛ Kati u y'an wele u ye yiri d'an ma yiriden 200 donc an ka yiri turu an ka commune kɔnɔ donc an y'a laɲini k'an bɛna yiri in turu donc yiri in turuli la an sigira k'an hakili fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka yiri in turu cogo di donc an ka commune na komi an ka jeunesse an ka statut règlement kɔnɔ an ka premier partenaire an ka mairie de bon an b'a ye commune caman na o a bureau conseil communal de la jeunesse o n'u ka mairie tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bon an kɔni fɛ yan o tɛ yen n'an ye baara o baara ju tigɛ ka se an ka mairie ma
an ka mairie b'a fɔ olu yɛrɛ kun sigilen don k'an makɔnɔ de donc don min an yirituru ŋaniya ta an ka maire yɛrɛ fɔ an na ale yɛrɛ kun sigilen don k'an makɔnɔ ka nin don in makɔnɔ parce que ale b'a kɛlɛ la a mɛnna an ka commune kɔnɔ dugukolo bɛ yen n'a kan ka di dugu ma ale b'a kɛlɛ la a mɛnna donc denmisɛnninw surtout dugukolo min ale bɛ ka kɛlɛ min ale tɛ ka kɛlɛ k'a yɛrɛ ye ale b'a kɛlɛ kɛ dugudenw an'an denmisɛnninw ye bon a y'a fɔ an na fɛnɛ kɛlɛ o kɛlɛ n'i b'a kɛ mɔgɔ ye a tigi yɛrɛ kɔ o kɛlɛ bɛ k'a tigi yɛrɛ contre la donc komi ale bɛ ka kɛlɛ in kɛ anw yɛrɛ de kama donc yiri minnu b'an bolo an kana taa turu yɔrɔ wɛrɛ la an kana turu an ka place publique la komi ale yɛrɛ b'o kɛlɛ la a mɛnna an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛlɛ kɛ an ka se k'a bɛɛ minɛ n'a minɛ a tɛ minɛ mbɛrɛ a tɛ minɛ jeunesse a bɛ minɛ dugu de ye o yɔrɔ kɔni an bɛ se k'a fɔ o kɛli an kan o ye wajibi de ye o kɛli an kan fana o ye diyagoya de ye parce que n'i ko denmisɛnninya i ko fɛn bɛɛ bɛ denmisɛnninya kɔnɔ an ye denmisɛnninw ye an man ɲɛna an bɛ ko bɛɛ kan an ɲɛna donc an tɛ se ka yiri turu bi an don man yiri turu in laɲini don min na an ka maire bilara an ɲɛ an ka gendarmerie bilara an ɲɛ an ka polisi fana bilara an ɲɛ donc an bɛɛ ka jɛ ka yiri turu ɲɔgɔn fɛ n'ala kɔni sɔnna an bɛ se ka min ɲini ala fɛ yiri kɔni turubaga kɛra anw ye bon ala kɔlɔsibaga fana bɛ kɛ anw ye n'ala nin kɛra sɔnna an ma ɲini ala fɛ yiri ninnu ka balo fana parce que an y'a turu yɔrɔ min kan yɔrɔ in ye dugu ta de an bɛɛ de jɛ don fana n'ala nin kɛra sɔnna ma yiri ninnu tɛ sa fana n'ala sɔnna an m'an se kɛ yiri ko la n'ala nin kɛra sɔnna ma. Gabakɔrɔ dura sigida ɲɛma kelen ka kɔrɔfɔta a ye wale ɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin Gabakɔrɔ dura CNJ denmisɛnnilakaw ma hakilina ɲuman min talen filɛ nin ye u fɛ n'a bi don ja kɛlɛli da fɛ ka se ka an ka sigida kɔlɔsi k'a lakana fɛn min bɛ tali kɛ sigida ka bɛɛ jɛ yɔrɔw kan ka se ka olu latanga o ka se ka bugunatigɛ ka bɔ yɔrɔ tɔw la. Bon ne bɛ yirituru in ye ni nafa caman ye parce que non seulement a bɛ ka turu kɛnɛ min na a b'o o kɛnɛ ninnu kɔlɔsi a b'a to o kɛnɛ ninnu ka to a kɛnɛya la. Yirituru nafa bɛɛ b'a dɔn a nafa ka bon n'i ye yirituru barajiba b'a la donc yirituru in nafa ka bon mais a nafa ba yɛrɛ a bɛ ka turu yɔrɔ min na a kun ye a ka dɔn ko o yɔrɔ ye foroba yɔrɔ de ye a kun ye pour que o yɔrɔ ka to foroba yɔrɔya la i u fo fɔlɔ de sanni n ka wele kɛ k'a fɔ hakilina min bɛ Gabakɔrɔ dura jeunesse la hakilina ɲuman de don i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen ninnu bɛ ka min kɛ olu t'o kɛ o ni a kɛnɛw bɛ yen dɔrɔn olu bɛ cogo wɛrɛ de ɲini a la mais n'an y'a ye ko an taw olu b'a fɛ de k'a lamara a dabɔra min kama a ka to la vraiment an bɛ foli de kɛ weleweleda ye dɔrɔn jeune tɔw k'u hakili t'u la u bɛ ka mun kɛ o fana ko o ɲɔgɔn kɛ pour que parce que siniɲɛsigiw de don olu ye jeune ye bi peut-être sini u denw de don donc n'u ye nin conserver u tɛ ka conserver u kelen ye u bɛ ka conserver bɛɛ de donc n b'o welewelema da kan kɛ jeune tɔw bɛɛ k'u hakili to vraiment sigidaw bɛ yiriwa tan de jeunes k'u bolo di ɲɔgɔn ma vraiment ka sigida fɛnw to sigida fɛnya la o b'a to bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ. Nin jirituru baara min ni a nun donna Gabakɔrɔ dura sifinlakaw fɛ mairie ka dɛmɛ ɲɔgɔnya sen fɛ a bi don jirituru campagne nationale de reboisement de cadre kɔnɔ o min bi sigi sen kan san o san laɲini yɛrɛ ye ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ juguw kɛlɛ min bɛ ka sababu ye sigida ka se ka kisi ka bɔ ja tɔɔrɔ ma. Établissement Tigana et frères ye a baarakɛɲɔgɔnw laja baarakɛɲɔgɔn jumɛnw don minnu ye a ka feerefɛnw nzanbaw ye o de y'a to a ye tirage ba labɛn ka ɲɛsin olu ma minnu bagolen don a ka feerefɛnw nzani na te yaasa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o tirage kɛra ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 12 ye palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la feerekɛlaw sannikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan Amidou Badini Katase Baba Keita mo olu kumbe Cherifla TV jabarani tola. Moto Jakarta, congélateur, télévision écran plat ani antenne parabolique ona ɲɔgɔnna lajalifen caman o de kumbe teyasa kani tombola kɛnɛ kan palais de la culture kɔnɔ ka fara ni bɛɛ kan ampoule carton ani teyasa carton teyasa kani tombolo belebele kɛnɛ kan maa caman olu gɛrɛsɛgɛ ye fara ci nga saraba cɛbaw o de ye Jibo ni Dambele ani Ibrahima Jawara ye n'olu gɛrɛsɛgɛ donna Moto Jakarta la. Ara cogoya mun na bon mɔgɔ nisɔndiyalen tɛ se ka kuma caman fɔ quoi n ye te de san n y'a san n tun bɛ to ka wari don a la n bɛ te san yɛrɛ k'a san k'a di mɔgɔw ma k'a foroko b'a kɔnɔ hali sisan dɔw bɛ n ka saki kɔnɔ komi a kɛra i yɛrɛ ɲɛna a kɛra ka ɲɛ namarama k'a la ne kɔni bɛ mun fɔ k'a fara kɔnɔ te yasa fana a ka di yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Komi n ye tikew dɔ ta wala n ye te kelen sɔrɔ ani moto kelen vraiment an wasara parce que adamaden i bɛ don fɛn caman na i t'a miiri i bɛ min sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ i bɛ content voilà n content vraiment n content parce que ne yɛrɛ ye alimentation tigi de ye mais n bɛ bɔ Ɲamakɔrɔ kura na ka taa Bozo la voilà vraiment n content a diyara n ye ala ka bolo bɛ baara la galon t'a la ni gɛrɛsɛgɛ kɔni bɛ fɛn min na dɔrɔn i b'a sɔrɔ n'o tɛ dogoli ni fɛngɛ ko nin ta de nin ta tɛ o tɛ a bɛɛ bɛ kɛ jɛlenya de kan gɛrɛsɛgɛ dɔrɔn de ala ka nɔgɔya bɛɛ. Teyasa kani tombolo labɛnba n'o ye établissement Tigana et frères ye o y'u ka nisɔndiya yira ka da baara tɛmɛcogo ɲuman kan
ni ka ban ka ɲini maaw fɛ o ka tɛ yaasa san ka caya walasa k'u gɛrɛsɛgɛ si filɛ. Komi tegura nanen don bon an yɛrɛ an ye tegura fɛn fɛn bɔra a bɛɛ ye tombola kɛ fɔlɔ. Bon c'est pour cela que an fana nana ni idée ka tombola kɛ pour que an ka te a bɛ se ka lakodɔn. Bon moto jakarta kun b'o la ka se frigo ni bumɛri telegram plaw ani te yɛrɛ ani antenne parabolique. Bon ne ka kuma ka laban n bɛ jama in bɛɛ lajɛlen fo. Bon fɛn ma se ka se nin tirage in kɛyɔrɔ la an b'a fɔ ɲɛna sun wɛrɛ ta a ka jija ka ye komi aw yɛrɛ nin tirage ye cogo min na an ma se an ka définition valide o ka tuguni quoi. Tirage wɛrɛ min na n'ala ni kira ka jɛ ye an bɛna jaabi di ɲɔgɔn ma yan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni tun ye te yaasa ka tombola tako fɔlɔ ye. Tako filanan o baaraw bɛ nun don ka bɛn ni octobre kalo tile fɔlɔ ye san 2020 wa fɛn min ye te yaasa tako filanan tombola ye o tirage au sort o bɛ kɛ ka bɛn ni février kalo ye san 2021. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw ka kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Henri Kona bɛ di a ka fanga ɲini dɔ PTC ye a ka foroba sigili kɛ ka ɲɛsin kalatama min bɛ kɛ octobre kalo tile 31. Henri Kona bɛ di a kɔni ma jira k'a fɔ a ka fanga ɲini dɔ PDC ni fanga ɲini dɔn wɛrɛw jɛ mɛ ka kan kelen fɔ k'u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kalata in na nka a ka laɲini de ye maa minnu d'u yɛrɛ ye jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka fanga kɔnɔ fanga sinamatɔ ɲɛmaw la olu ka se ka fara k'a y'a yira k'a fɔ n'a sigira bɛɛ jamana ɲɛmaya la n'a fɛɛrɛ kɛ jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka segin so maa minnu minɛ bɛ k'u datugu ka sababu kɛ ko u ni jamana ɲɛma hakilina tɛ kelen ye maa nana masumane finitigila ka kina bila a y'a yira fana k'a fɔ sira naani bɛ yen a b'a fɛ k'i cɛsiri minnu na n'a kɛra jamana ɲɛma ye ka kɔnɔwari jamana kɛ hakɛ jamana ye ka kala yiriwa ka jɔli yiriwa ni ka jamana yɛrɛ kɛ sɔrɔ jamana ye a ko Musa ka san 5 kɔnɔ sɛfɛwari miliyari 40 ani miliyari 6 sɛfɛwari miliyari ba 46 san 5 kɔnɔ nka kabini juma septembre kalo tile 11 ɲuɲu ni ɲaɲa bɛ ka wuli Henri Kona bɛ die nɔfɛ ka sabu kɛ ale yɛrɛ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel o tɔnden don n'i kɛra jamana ɲɛmaakɔrɔ ye bɛɛ i bɛ sin ka kɛ o tɔnden ye a dun jɛra la k'a fɔ i tɛ se k'i to jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel tɔndenya la ka tila k'i kanbɔ k'i bɛ jamana ɲɛmaaya ɲini n'i ma ɲɛ a kɔ kalo 6 yanni jamana ɲɛmaaya cɛ i bɛ wala sɛmɛ ka bɔ a la nka Henri Kona bɛ di ka lapasabaw taara n'a ka wala sɛmɛ ni gafew ye juillet kalo tile 3 tɛmɛnen de an kɔrɔ Alassane Dramane Ouattara ka lapasabaw kɛlen ko fiɲɛ suuru wulilen olu fana donna o ko kɔrɔ nka Henri Kona bɛ di ka lapasabaw y'a yira k'a fɔ a tɛna se ka to nin cogo in na ka sabu kɛ ko kabini san 2004 ko Henri Kona bɛ di y'a yira k'a fɔ a tɛ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel maa ye bilen a y'a ko tɛmɛnen kɔfɛ ko kabini san 1994 Henri Kona bɛ di ye PDC ɲɛmaa ye jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ tɔndunya dun i tɛ se ka kɛ a tɔnden ye ka sɔrɔ i ye fanga sinamatɔn walikelen fanga ɲini dɔ ɲɛmaa ye sariyaw de bɛ se ka ninnu kɔni ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na a mana tigɛ da o da kan jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel ale de kan ka maaw tɔgɔ da jamanaw denw tulo kan maa minnu ni jamana ɲɛmaaya ɲinini ka kan maa 43 minnu bɛ yen septembre kalo tile 16 jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ conseil constitutionnel nu tɔgɔw da maaw tulo kan min n'a ɲinini ka kan min n'a ɲinini man kan a ye a cɛsiri a ka sini ɲɛsigi ye a n'a yɛrɛw ye nin ye kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka laseliw ye minnu kɛra a ka munumunu nzalo dɔ senfɛ kɔnɔwari mara dɔ la mara min bɛ wele ko Moronu a duguba ye Bɔngwanu ye Alassane Dramane Ouattara y'a yira k'a fɔ kɔnɔwarikaden kan k'i cɛsiri de bɛnkanbanga ka se ka sinsin kɔnɔwari jamana kɔnɔ a ko kumana ko a jigi bɛ denmisɛnninw ka Moronu bɛnkanbanga ka se ka kɔrɔ don jamana ka basigi a ko denmisɛnninw ka dɔn k'a fɔ ni maakɔrɔw dɛsɛ bɛ ka ɲɔgɔn faamu maakɔrɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugutigi bulon de la k'a ko fɔ k'a ban u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko denmisɛnnin sigiyɔrɔ tɛ dugutigi bulon la o kɔrɔfɔ in ani fɛn min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na kɔsa in na mankan min kɛra fanga sinamatɔnw ka n'ubaw bɔlen k'u bɛ nisɔngoya taamaw kɛ ni niw tiɲɛna nin kɛra Alassane Dramane Ouattara ka jaabi ye ka ɲɛsin o ko ma a ko kuma na bibi in na ale bɛ se ka fɛn min fɔ Moronukaw ye o ye k'a fɔ baaraw minnu kɛra u ye dɔ bɛna fara baarakɛta kan a ka fanga fɛ a ko barisabu ka d'a kan ka bɔ Nbato ka taa Anumaba ani Sechi
n'o ye kilomètre 40 ye ko o bi kɛ gitɔrɔ tɛtinɛkuni ye min ye polisiso fɛnɛ ye ko bi jɔ arakaw fɛ sous-préfecture welekaw fɛ o bi yɛlɛma ka kɛ préfecture ye a y'a baba kumandanba bi sigi ye a ye o bɛɛ lajɛlen datulo kan ka jira k'a fɔ san 2021 ni san 2025 cɛ baara min bolo danbɛ kɔnɔ wari jɔli la k'a b'a ɲini minisiriw fɛ minisiriw minnu b'u yɛrɛ ye nin baarakɛta ninnu kɔnɔ u k'u teliya ka kow sigi sen ka jan ko baaraw n'u ka don Alassane Dramane Ouattara k'a b'a ɲini Moronu n'a mara bɛɛ lajɛlen fɛ u ka danaya da a n'a ka fanga kan u ye saratikan minnu da jamanadenw ye baarakɛtaw la k'u b'a bɛɛ bɔ a sira fɛ. PDS Ablaye Wade jamana ɲamakɔrɔ Senegal u ka fanga ɲini dɔ don dankɔrɔba caman kɛmɛ k'i yɛrɛ ta ka bɔ a la k'u dama fanga ɲini dɔ sigi ko Andasu Kali maa ɲɛmaw ye Ablaye Wade jɛɲɔgɔnkɔrɔw ye i n'a fɔ Umar Sarr ani Amadou Sall ka taa se Babakar Gueye ma u bɔkun Ablaye Wade ka fanga ɲini dɔ la maa bɛ maa la fanga ɲini dɔ kɔnɔ u ka fɔ la olu de kɛmɛ k'u balan Ablaye Wade de Karimu Wade la o min bɛ tunga fɛ Qatar ko fo de ka kɛ Ablaye Wade nɔna bilaba ye fanga ɲini dɔ ɲɛmaaya la o bɛndɛ ninnu mɔ o de y'a to u taa bɛ u yɛrɛw tɔgɔ la fanga ɲini dɔ sigi ka jira k'a fɔ sigida ɲɛmaya so sigi kalataw minnu bɛna kɛ don nataw la marisi kalo tile 20 ani n k'a fɔ marisi kalo la san 2021 k'u ka baaraw bɛna ɲɛsin o de mɔ gale yanni k'a fɔ ko u bɛ fanga tɔw ɲini. Kongo Kinshasa kaw fɛ damanda dɔ feerilen don maa 50 ɲɔgɔn na ka maaw bɛ ka ɲini kabini juma septembre kalo tile 11 fɔ bi a jirala k'a fɔ sa de nana ni bɔgɔ nɔrɔ ni bɛlɛw ye ka na damandingɛ 3 ɲɔgɔn na geren u dala u kɔni bɛ ka ɲini sigida ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ tasibila o bi to senna fɔ dimanche septembre kalo tile 17 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ denmisɛnninw de don minnu si tɛ tɛmɛ san 20 ka taa se san 35 olu de bɛ dugu jukɔrɔ nin kuma in na u bɛ ka ɲini wa maa tɔgɔ bɔlen dɔ bɛ a la min yɛrɛ kun ye damandatigiba ye maaw kun bɛ baara kɛ a cogoya la u k'a ma ko PDG a tɔgɔ yɛrɛ ye Kubota Luganda aya u k'a ma ko PDG ale ni a dɔgɔkɛ fila fɛnɛ bɛ bɔgɔrɔ kabini juma. An b'a da u tulo kan k'a fɔ janvier kalo la san 2015 ko dɔ kɛra faransikaw fɛ yen jatigɛwale bolodabaw ye niw tiɲɛ Charlie Hebdo kunnafoni di gafe do min bilara Muhammadu Mustafa nɛma ni kisi bɛ a ye la ni ka dessin jogo cɛjugu la lagosi kɛra sababu ye jatigɛwale bolodabaw fɛnɛ ɲɛsinna kunnafoni di so in ma ko Charlie Hebdo o maaw de ka kiriw de kun bɛ senna bi u ka kiri min bɛ senna faransikaw fɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɔni siga kɛ bɛ u la k'olu de ye kokolo kɛbaw ye i n'a fɔ Sayide Makulufu n'a ɲɔgɔnna olu ɲininkalen ni u bɛ se ka fɛn fɔ kiribulon kɔnɔ u ko fɛn min kɔni kɛra kɔnɔganko ye olu bolo o ye maa minnu borokotora olu kɛtɔ ka faali kɛ n'olu balolen bɛ ka seereyaw di bi ko u jara gwɛlɛyara kosɛbɛ ko nka ko dimi min don n'u la k'u bɛ jɛ ka dimi dusukun gami kɛ n'u ye maa bɛ maa la o dɔw y'u cɛ k'a fɔ u tɛ jatigɛwale bolodaba ninnu dɔn nka a yirilen don k'a fɔ maramafɛn feereli maa ninnu ma u caman sɔrɔla o de la ka sabu kɛ balimakɛ filaw ni o ye les frères Kouachi ye o ye maramafɛn sama minnu bolo ka cɛnni in kɛ yɔrɔ damadɔw la ka daminɛ Charlie Hebdo ka taa se Montreux Jean Hyper Cacher janvier kalo tile 7 a tile 8 n'a tile 9 k'u ye maramafɛn ninnu zan maa minnu bolo kuma na olu fɛnɛ minɛ kun bi kɛ o ye kɔni mana tigɛ da min kɔni nka a ko kɔni n bɛ senna ni kiri jaabi labanw kɛra min ye o na lase. Bani Israɛl ni Bahrain arabu jamana fɛnɛ y'o ye u b'a fɛ ka lajɛ ka segin ɲɔgɔn ma jɛ la o de ko bɛn tɛ Iran jamana ma Iran jamana ma ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ Bahrain ni arabu jamana k'i sigi n'a ye k'a fɔ a tɛna bɔ ayiwa karila kan dɛnɛ sɔrɔ ka sabu kɛ olu na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ se ka to ko in bɛ bali wa ni tajuru sara bere yɛrɛ de kan ka ɲɛsin Iran jamana fɛ Bahrain jamana ma k'o na kɛ ka sabu kɛ ko Bahrain ni faran bɛ Yahudiya jamana Bani Israɛl k'a ka arabula jamanaw janfa ka silamaw janfa Donald Trump Amerika ka jamana ɲɛma Donald Trump a y'a jira k'a fɔ juma aya ale nisɔnjalen don ka sabu kɛ Bahrain ni Bani Israɛl bɛ ka lajɛ ka segin ɲɔgɔn ma jɛ la k'o b'a jira k'a fɔ nɔba kɛra bibi in kɔni na maa caman dɔrɔnlen don k'a fɔ ko arabu jamanaw ni Bani Israɛl jamana bɛ ka lajɛ ka jɛ.
O de be danzigi bamananga kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛnni ni kuma ɲɛ ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma. An b'a fɔ n ka ni cɛ a ka ɲɛmadali la a k'an bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ ni Ala ka diɲɛ ye.